tɛnɛ octobre kalo tile 27 sanba 2025 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita ale bɔla ka iresi ka maa dɔw bisimila kuluba a yirala k'a fɔ ni ma ko fɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni bilala ka na iresi ale jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Vladimir Poutine n'u yɛrɛ kɔni na kunba yɛrɛ min ye sa o de ye ka sanga ni an bɛ waati min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko gɛlɛn min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni bolo di ɲɔgɔnma min bɛ an ka jamana ale ni iresi ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ni ma ko fɔta ninnu yɛrɛ nalen don walasa u bɛ se ka dɛmɛ don an ka jamana ma cogoya min na kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ni jɛkulu yɛrɛ kɔni ɲɛmaya o yɛrɛ kɔni tun bɛ Dr Alexis Koli kɔfu ale bolo a yirala k'a fɔ a ka kuma yɛrɛ kɔni daminɛna a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général la d'armée Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bilalen don ka na u ka jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ de kɔni ka ci kɔnɔna na ka sanga ni bolo di ɲɔgɔnma min bɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka na dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka jamana ma taji ko ale kun kan ko la wa a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna taji tɔni 100 ani 60 fo ka taa se 200 ɲɔgɔn kɔ ma ko o yɛrɛ de kɔni di an ka jamana ma walasa an ka jamana ale bɛ se ka a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogo min na min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ gasoil la fo ka taa se fiyɔli ale ni essence ma baara ninnu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ u ni an ka sɔrɔ ale minisiri fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka station dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛna boloda ka ɲɛsin bolimafɛn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ambulance la fo ka taa se corbillard yɛrɛ kɔni ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye sotramaw ye fo ka taa se taxi ma ani telimaniw fo ka taa se moto sen sabaw yɛrɛ kɔni ma walasa olu bɛ se ka jamana kɔnɔdenw lafiya cogoya min na o hukumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ station damadama olu yɛrɛ kɔni bolodalen don minnu yɛrɛ kɔni taji o yɛrɛ kɔni bɛna di ka ɲɛsin ni bolimafɛn ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye rive gauche ye a yirala k'a fɔ station Yara Wali min bɛ Sebenikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ni ale ɲɛsinnen don hôpital Mohamed VI ma fo ka taa se Sumayafu min ni ale bɛ Lafiyabugukaw olu fɛ yen nɔ o ye wayanko ale rond point na fo ka taa se corridor min ni ale bɛ Titibugu la ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye Baraka pétrolière min ni ale bɛ sans fil la a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni station yɛrɛ de kɔni ɲɛsinnen don bolimafɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn minnu ni olu bɛ maaw ta ka caya rive droite a ale fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Yara Wali min ni ale bɛ Musabugukaw olu fɛ yen nɔ 3e pont ale jigiyɔrɔ la fo ka taa se Sotraka ma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ aéroport tagasira la ani fɛn min yɛrɛ kɔni corridor min ni ale bɛ Dawudabugukaw olu fɛ yen nɔ ani Baraka pétrolière min ni ale bɛ Garantibugu ale fɛ la a yirala k'a fɔ ko nin station ninnu yɛrɛ de kɔni bolodalen don ka ɲɛsin bolimafɛn minnu bɛ maaw ta ka caya olu ma. Alisa an bɛ to tajiko ale gɛlɛya kunnafoniyaw kɔnɔna na ministre de l'éducation nationale et de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ale bɔla ka communiqué bila kunu kardon octobre kalo tile 26 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kalan o yɛrɛ kɔni bɛna jɔ ka sababuya kɛ tajiko ale yɛrɛ kɔni gɛlɛya ye o y'a yira k'a fɔ kalan bɛna jɔ bi tɛnɛ octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni baaraw kan ka daminɛ ni ala ye kari yira na novembre kalo tile 9 san 2025 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalan olu yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ ni ala ye tɛnɛ yira na novembre kalo tile 10 san 2025 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni nɔba yɛrɛ kɔni tajiko ale gɛlɛya ye a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko convoi fila olu yɛrɛ kɔni b'a la ka u kunda an ka faba kan minnu yɛrɛ kɔni tɔ man jan tuguni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni convoi ninnu ye ko u yɛrɛ kɔni gasoil fanga ka bon ko ka tɛmɛ u essence yɛrɛ kɔni kan ka sababuya kɛ wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni convoi ne ko a yɛrɛ kɔni taju yɛrɛ kɔni bɛna ɲɛsin fɛn min ye EDM ye fo ka taa se an ka usine ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni transport en commun ye ko olu yɛrɛ de kɔni bɛna caman sɔrɔ ni gasoil ninnu yɛrɛ kɔni na kunu karidon octobre kalo tile 26 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Kayi brigade maaw ye olu bɔla ka u tigɛ da citerne dɔ kan citerne min ni ale yɛrɛ kɔni tun b'a la ka taa taji feereyɔrɔ la yɔrɔ min ni o ta a feereyɔrɔ ye a yirala k'a fɔ taji litiri 45 o de kɔni tun bɛ ni citerne kofɔta yɛrɛ kɔni kɔnɔ min yɛrɛ kɔni tun b'a la ka fɛ ka détournement o yɛrɛ kɔni kɛ nka ka sanga ni Kayi brigade maaw olu ka wuli ka jɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛ da kɛ ni citerne kofɔta in kan
sangani an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ kɔlɔnjɛba fɔ ka taa se bafin yɛrɛ kɔni ma an ka lakana tigilamaw ka sanfɛ wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre kalo tile 24 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye ka sanga ni u ka baara ale dɔnniya cogoya ani u ka sanfɛminɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲininiw yɛrɛ kɔni kɛ o kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankari kɛ bingani wale jɛkulu fila u yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o y'a yira k'a fɔ bingani wale jɛkulu fɔlɔ yɛrɛ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ bingani wale tigilama 15 ɲɔgɔn kɔ la jɛkulu filanan fɛnɛ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ o yɛrɛ kɔni ma 15 fɛnɛ ɲɔgɔn kɔ la minnu yɛrɛ ni olu sɔrɔla ka sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ale ni hakilina falenw na yirisun dɔ yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la ɲɔnɔ ka olu fin nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni bingani wale tigilamaw ka bolimafɛn do o yɛrɛ kɔni dutugula pikapu fɛ pikapu min ni o yɛrɛ kɔni kun lafalen do kosɛbɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ale ni u ka minɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka matériel logistique ale ni a ɲɔgɔnna caman an bɛ taa mɔkutikaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli ye u yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale tigilama dɔ ye minnu yɛrɛ kɔni ni olu tun bɛ ka ba tigɛ mɔkti ale marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari fɛnɛ kɛ nin ma ko fɔta ninnu na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi kiri ale kunnafoniya kɔnɔna na Musa Marani ale an ka premier ministre kɔrɔ ni a minɛna an ka lakana tigilamaw fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ ni a yɛrɛ kɔni minɛ kunba yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ka sanga ni kunnafoniya minnu ni olu yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyalen tɛ fɔ ka taa se fɛn min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ko olu la funtɛnɛ ani kumakan minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛ an ka fanga ani kumakan minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛ an ka ɲɛmaw fɛlɛ ni o de kɔni kɛla sababu ye k'a yira k'a fɔ ko u y'a minɛ a yirala k'a fɔ bi tɛnɛ octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na ale ka deliberew yɛrɛ kɔni kan ka kɛ an bɛ taa bafulabekaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tigana k'a don mardi ani araba la octobre kalo tile 22 san 2025 su a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka dɔ u yɛrɛ kɔni tala bɔ ale su kɔni kan ni a yɛrɛ kɔni kan kun sirilen don kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni sifinnaka ye ka a yɛrɛ kɔni su bɛɛ kɛ ani a teriw kɔni tun gɛrɛnna yani a ka taa a ka surafana yɛrɛ kɔni dun ko a yɛrɛ kɔni tagalen o la ka a ma sigi tuguni dugu jɛlen ko u yɛrɛ kɔni tala bɔ nin ma ko fɔtan a yɛrɛ kɔni su bulonnen kɔni kan nka u y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni suturalu yɛrɛ kɔni kɛla araba dun o don ko fɔtan yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na Tiganakaw olu fɛ yen nɔ an bɛ ala deli badanema ala ka a di ani alisamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Côte d'Ivoire sibiri don octobre kalo tile 25 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye o yɛrɛ kɔni waleyala u ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min yɛrɛ kɔni ye sondage fɔlɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni bɔla a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ ye Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ de kɔni kɛlen don ka sebaya kɔni sɔrɔ fɔlɔ nka fɛn min yɛrɛ kɔni ye résultat laban o yɛrɛ kɔni kan ka bɔ bi tɛnɛ octobre kalo tile 27 san 2025 kɔnɔna na ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'a lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na